بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تي في لا جبا وموفو نسلم كفولي نوي على كيشينا كهيننا كبركة ملا وتعالى دلي على كوكا كأني أو بلا جلنابو أمي سمولو با من كون لا ملا وتعالى دي فسماتيا من فرا سمولونا لا حرما من فرا سمولونا جرمو يافا من فرا سمولونا ملا وتعالى دلي على كبلا جلين نوي sunnu atime chugo nyuma ani kalon yere atime chugo nyuma ala ka nogoya anyi kalon yere ka anfari funi ka se ka kenya dafal na manga se ka boto chama ka kono wala sa tononi nafa bo min fora sungolo ko nala ambe ala taala dili ala ka obela jele nogoya anyi an sigina kana nyon so anga jem kan mu ko nala mi dine baro mi jem kan na buli ka se karamo ma ani ka karamo bismillah wala sa ka baro ke ni uye dine kuna fununa bi an kalme ka wele bla an karamo do ma an karamo mi te ma dole an kenen ko nala an ay jem kan chama ke nyon fe ni kenen kono no e asida madam ba Mariam Traoré ni adone Maria Traoré annab na je ka boroke dina kuno fundola yana ngado an boroko no amma fa ngambal no te assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Molatu ambe ifo ki wala nyumando anga wele jabilila kana kuna funi na famando di ambawni ambalo musuma sungalo kunga amaro sungalo konala krenga nyala anga jamana nun konala muso joyoro ka bon sungalo konala kosobe ludi wuli benye ludi be da be kofe tonna be segeneno taso ode ulu ka fare funi watiye o fana fusamantia bay ala e min di ulu man ka fara sungalo fusamantia uka anga nyingale folo molatu muso yere ka joro e jumen sungalo kono muso yere kan ka cugudi sungalo kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نعم. سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم. Ustaz kan anjalin ko fe ka tangani ni seti ki fe ka bo shitane toroma amanga kuma kanda mneni Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai kama sai tanu ka barka da ka wali mando ko fe ka nyina fe akaka kisina ka nema jidi dan fe una son here maka nuyi amutigi Muhammadi ana sumu wasanu ana jenyo ani mama turula ni nyumanya ifukata si alkiyama joduma kalame baga bela jeli fu ko bela jeli salamu alaikum ka foli segi aw yerema tele sheriff la barakela ka damne directeur la fu planton ami bela jeli fu ko bela jeli salamu alaikum kene kono alhamdulillah usas kan ina fo ya fo chugo ya mina sungalo yi alaka kalubadi islameu ka burumu kaludidu islameu ka boya kaludu ka hine kaludu jurumu ya fa kaludu kam horonyali kaludu alabi ala mana hine iladi abi ya faima wa ala bisika ya fa doma bi shini abotigi mina tuguni o fendo bi sungolo kono ni sungolo tate kalo shikono ko e kan horonyara ki to effacer peu ka bo kunangoya la ka bo janeme kono dinyala kata aljine kono tisegi ka ke ma kunangoyi o be sungolo de kono alhamdulillah ala yi o ke sungolo kono ka sungolo ke Muhammad mantonka orumo kaloi sawa ela do de taka jonke apa makun aw masabna ison fibije o soni do kono na ay sungolo di ama sungolo di kono ko Muhammad manton ki mana bara fitini ke ka be bonya ka ke bilibili bay wala saka ebo jani kono dinyala naam alhamdulillah o ni o kalo belebele Slame muso e kaka nga ke chugoya minna wala sa ika nafa soro o kalo kono saskan hakila ika nyini ngali nyesini mi kulima ni here kele kana takita songolo bista kuma mina ika fara ma kuna ndibuka alhamdulillah ala ka bara no ya amin ala ka no ya amin saskan anga page kura daile ani setigije ani ala ka joni nyonche o page kura e fe menya nga tobi ka segi alama an muso daka chande an daka cha ami fembe fo ami keletike an ga ko kacha ami tonyoni ke na senye ama ke na mbolo e ama ke na fambe an ga ya fanyini ala fe folo anye akla kota ko minke kata kabini salu sungolo bani na kana sebi nyina sungolo ima sankele inkono anye ala kota minke jurum belebele wa fara fitini ka an ga tobi ka kasi kasigi ala maka nimisa jira ala la ala
nimisara yafama i kan sanuya ka bɔ jurumu na kalo min filɛ nin ye n'an b'a kɔnɔ ala ne t'a fɛ ka perdre kalo in na abada o kuma na ala b'i deli n tubira o juguman minnu ni y'olu kɛ n tubira de koyi ala n tɛ segin a kan bilen wa ala i k'an dɛmɛ n kana segin a kan fɛnɛ o ye ni ala cɛ dilanlen ye ala ko ten min ka gɛlɛ ale ala ma dɔrɔn o ye jɔn ka nimisabaliya de ni nimisara dɔrɔn ka segin ale ala ma a b'i ka tubi minɛ donc jɔn o jɔn i mana nimisa boloda nin cogo la i yɛrɛ ŋaniya n'i dusukun na mɔgɔ ka su kan tɛ foyi sunkalo de jɔra ne tɛ fɛ a hɛrɛ ka tɛmɛ n kan o kuma n bɛna tubi ka segin ala ma ala ko n y'i ka tubi minɛ o t'a bannen ye dɛ Ustaz Kane ala ka jɔn i entourage i ni minnu bɛ sigi la i ni minnu jɛlen don kana fɔ n ma fɛn kɛ karisa la e bɛ se ka mun i sigiɲɔgɔn tɔɲɔ i tɛ bɔ a kalama muso i bɛ se ka don i furukɛ gasi la i bɛ se k'a tɔɲɔ i bɛ se k'a ka hakɛ dɔ tiɲɛ i tɛ bɔ a kalama i den bɛ ten i buramuso bɛ ten i burankɛ bɛ ten i sinamuso bɛ ten i kansinamuso bɛ ten i nimɔgɔninw bɛ ten i buranw bɛ ten i sigida yɛrɛ kin kɔnɔ a bɛ ten donc yafa ɲini bɛɛ fɛ a ye yafa ma a daminɛ i furukɛ la yafa ɲini a fɛ karisa yafa ma ala jati kama an bɛ sunkalo de la ne tɛ fɛ sunkalo hɛrɛ ko foyi ka taa ka ne ni e dan n bɛ yafa ɲini i fɛ wa n yɛrɛ yafara i ma i b'o kɛ i furukɛ ye cogo min ka yafa ɲini o fɛ a ɲini n ye dama min cité sisan a ɲini o bɛɛ lajɛlen fɛ walasa sunkalo in a bonya a n'a baraji a n'a fusamantiya a kana taa k'i dan Ustaz Kane n'i y'o kɛ k'i ka ŋaniya siri baara ni ɲuman kɛli la ɲuman minnu ka kan ka kɛ sunkalo kɔnɔ i k'olu ŋaniya ta fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye sunkalo ale ye kuranɛ ka kalo de ye Allah subhanahu wa ta'ala ko ten shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan ko sunkalo de la ale ye kuranɛ jigi k'a kɛ kana ye kana silamɛw ma ka tila k'a kɛ farafasiya ye ka n'an kɔnɔna la Allahu akbar Allahu akbar donc n'i ye nin aya in jateminɛ aya belebele de don walasa ala ye fɛn damadɔ min fɔ sunkalo kɔnɔ ni kana taa k'i dan i cɛsiri kuranɛ nɔfɛ n balimamuso i cɛsiri kuranɛ kalan na i yɛrɛ cogoya n'i ye yafa ɲini jɔnw fɛ ka tuubi ka segin ala ma baara ɲuman ŋaniya siri sunkalo baara ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye sun kɔfɛ kuranɛ kalan nafila seli nka Ustaz Kane nin bɛɛ ti ɲɛ fu fɛn dɔ o ye fɛn jumɛn ye silamɛmuso i ka waati a takiti t'u kɔrɔ i ka waati programme kɛ i yɛrɛ la sunkalo in kɔnɔ n'o kɛra sunkalo hɛrɛ ko kelen a tɛ taa k'i dan e bɛ nafa sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka dɔ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na ka dɔ kɛ a bɛɛ la an ye kuranɛ kalan fɔ sisan waati dɔ ta n bɛ kuranɛ kalan nin waati in na ka taa se nin waati in ma n'i y'o kɛ programme ye foyi kana don o kɔnɔ sunkalo kɔnɔ nin waati in de wajuli kɛnɛ minnu bɛ sigi tafsiru kɛnɛ minnu bɛ sigi zikuru kɛnɛ minnu bɛ sigi sunkalo fɛ k'a ta nin heure in na ka taa nin heure in na n bɛ taa o la n'o bɔra yen k'a ta nin heure in na ka taa nin heure in na n ka sokɔnɔ baaraw n ka so entretien n ka minɛnɔgɔ ko n ka yɔrɔ furanw n ka fininɔgɔ ko n'o banna k'a ta nin heure in na ka taa nin heure in na n bɛ n ka suntigɛ tobi Allahu akbar i y'a dɔn i bɔra ka fɛn dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔ ko ala ye bonya wɛrɛ di silamɛmusow ma sunkalo kɔnɔ ka fara sunkalo yɛrɛ fusamantiya kan k'a ye fusamantiya d'u ma ka fara sunkalo fusamantiya kan o fusamantiya tɛ dɔ wɛrɛ ye Ustaz Kane u bɛ baarafin min na a kɔnɔ u bɛ sɛgɛn min na a kɔnɔ u bɛ soli ka wuli min na a kɔnɔ u bɛ tasumala baara min na a kɔnɔ u bɛ taa ni ka segin min na a kɔnɔ n'u tɛ lafiya u tɛ da o ye fusamantiyaba de ye sabu rasul sallallahu alaihi wa sallam ale ko cogo di man fattara sa'iman kana lahu misla ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri sa'im shay rasul sallallahu alaihi wa sallam a ko ni maa min ye sunbagatɔ dɔ sun tigɛ ko o ka sun baraji ɲɔgɔn na e b'o sɔrɔ ka sɔrɔ fɛn ma bɔ sunbagatɔ in ka sun na
n'i y'a mɛn sun ye sun tigɛ dumuni dilanna de dɛ kosɛbɛ an balimamuso alhamdulillah masha Allah a dɔw mana wuli depuis ni 3h30 ka suguri baara daminɛ u ti dabile fo su minuit ninnu kuma surunna ko ni maa min ye sunbagatɔ dɔ sun tigɛ ko ka baraji ɲɔgɔnna bi di e ma ka sɔrɔ fɛn ma bɔ u ka baraji la n balimamuso nin ye bonyaba ye dɛ nin ye fusamantiyaba ye sunbagatɔ joli de bɛ aw ka so e kelen min na o bɛɛ lajɛlen ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ tile kelen kɔnɔ tile kelen pewu sunkalo tile 29 walima tile 30 ni mɔgɔ 5 de bɛ sun aw ka sun kɔnɔ so kɔnɔ ka fara e yɛrɛ ta kan sunkalo tile 30 don o don e bɛ mɔgɔ 7 baraji de sɔrɔ mɔgɔ 7 ka sun dafalen baraji e bɛ o de sɔrɔ walima mɔgɔ 6 ka sun baraji dafalen e bɛ o de sɔrɔ aw sasa nin ye koba ye dɛ nka ne balimamuso an ka kɛ ni Ala ɲɛsiranya ye an ka kɛ ni Ala ɲɛsiranya ye cogo di dumuni tobi cogo ka ɲɛ a kana tobi ni mago t'a la ye a kana tobi ni dusumangoya ye a kana tobi ni kɛlɛ ye a kana tobi ni farinya ye wa usas kan a kana fɛn fɛnɛ kana da cɛ kunna dépense la o suntigaw dilanni senfɛ o suguriw dilanni senfɛ min se tɛ a ye min se t'a ye sunkalo de kɔnɔ i b'a ye anw de ka sunkalo ye dumuni kalo ye ka sɔrɔ sunkalo ma dabɔ o kama dɛ sunkalo dabɔra de silamɛw ka se ka économie kɛ u nugu la u ka se k'u farikolo a ka kɛnɛya sɔrɔ u ka bɔta u ka dɔgɔya u ka se ka dépense damakɛɲɛnen kɛ u ka se ka hinɛ fantanw na u ka se ka fantanya yɛrɛ juguya dɔn kɔngɔ juguya u ka se k'u dɔn u ka se ka segin Ala ma mais sunkalo fɛ anw bɛ se ka suguri suntigɛ fasugu joli dilan i mana taa suntigɛ yɔrɔ dɔw la i bɛ se ka tasa compter a ka ca dɛ Allahu akbar sunkalo ma dabɔ nin kama sunkalo ma dabɔ nin kama sunkalo mana ka kɛ tiɲɛni kalo ye Ala yɛrɛ banna israfu ma Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin a k'aw kana dantɛmɛ kɛ fiyewu ne Ala subhanahu wa ta'ala ne tɛ dantɛmɛ mɔgɔ fɛ maa min bɛ dantɛmɛ kɛ n t'a fɛ n balimamuso kana dantɛmɛ kɛ e b'i cɛ ka sɔrɔ dɔn a bɛ sɔrɔ kɛ ka da hakɛ min na e bɛ a dɔn ko nɔgɔya a bolo sunkalo in kɔnɔ ka na i ɲɛjuru janya ka n'i ɲɛjuru janya o tɛ silamɛmuso taabolo ye o t'a jogo ye o t'a ka tabiya ye tuma bɛɛ silamɛmuso kan ka filɛli kɛ ka taa dugumana de la i n'a fɔ Ala kira yɛrɛ y'o fɔ cogo min na don dɔ la a bɛ ka Abu Zar el-Ghifari ladi a ko Abu Zar el-Ghifari ma kana mɔgɔ filɛ mɔgɔ min b'i sanfɛ kuma bɛɛ filɛli kɛ duguma maa min b'i duguma n balimamuso e bɛ se ka mɔni tobi ka kangaliba wuli ka jinimere dilan ka kini dɔ tobi ka na tobilen don la alhamdulillahi rabbil alamina dɔ bɛ e kɛrɛfɛ ɲɔ kilo 1 demi kilo taabolo ka mɔni tobi sukaro demi sɔngɔ se tɛ a ye kuma tɛ kini ni n'a ma e ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ alhamdulillahi rabbil alamina sɛ dunbaga jɛgɛ jirannen dunbaga olu fɛnɛ bɛ yen wallahi i cɛ ka fugaruya tɛ dɛ a ka dusukuntanya tɛ ayi a ko tɛ Allah subhanahu wa ta'ala ale ko cogo di ko nahnu qasamna ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajat a ko ale Allah ta'ala de garijɛgɛ tila dɛ a ko ale de garijɛgɛ tila jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ye bɛɛ sɔn a ye dɔ ta kɔrɔ ta dɔ sanfɛ a ye dɔ garijɛgɛ bonya ni dɔ ta ye ne ko ko e bɛna jɔnmaya k'i cɛ la o la o fɛn tɛ a bolo k'i bɛna fɛn d'a kan i yɛrɛ ni Ala cɛ min se tɛ a ye ale dun ka laɲini tɛ fantanya in ye fantanya tɛ maa dogo ye mɔgɔ tabiya tɛ silamɛ ka tabiya ɲuman ye mun ye tuma bɛɛ filɛli kɛ ni ne bolo bi alhamdulillah nin se tɛ karisalakaw ye silamɛmuso n'i kɛra ten sunkalo baraji a hɛrɛ a fusamantiya a daraja i bɛ a sɔrɔ Ala ta'ala ka limaniya di a sokɔnɔ baaraw la tuguni mun wɛrɛ bɛ na o de ye suguri tobi ye
silamɛ muso i ka waati programme kɛ cogo la ni heure in na ka taa se ni heure in na n bɛ n ka suguri dilan o ye jumɛn ye ni n bɔra solatu tarawih la sisan yani n da kuma cɛ n bɛ n ka suguri dilan k'a tɔ to kalayali ye n bɛna wuli suguri duguma ka n'a tɔ labɛn ka di sunbagatɔw ma Ustaz Kane ala ye bonya alakira ye bonyaba fɔ nin fɛnɛ na sa suguri la alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye bonyaba fɔ na dɛ a ko cogo di as-sahuru kulluhu baraka fala tad'uhu walau anna jur'ata ahadukum walau an yajra'a ahadukum jur'atan min ma'in fa inna allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin na'am alakira sallallahu alaihi wa sallam a ko suguri bɛɛ lajɛlen ye barika de alamɛdɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye barika de ko aw kana suguri to ye ko hali n'a kɛra de k'i bolo fa ji la k'a min ni suguri ŋaniya ye n'i b'o de kɛ ko k'o kɛ ko sabu ka d'a kan siga ti min na fiyewu fa inna adatu tawkid ale ye gɛlɛ fɛn min bɛ yen ni siga t'a la fiyewu a ko siga ti min na fiyewu siga ti min na fiyewu ko ala n'a ka mɛlɛkɛw k'olu bɛ sɔli suguri kɛbagaw kan suguri dunnaw kan ala n'a ka mɛlɛkɛw ye sɔlatu kɛ suguri dunnaw kan mais min bɛ wuli k'a labɛn ka sɔrɔ ka t'olu kun k'a ye n'a dun fana bɛ sɔrɔtu belebele sɔrɔ alhamdulillah rabbil alamin o mɔgɔ kelen kelen ka sɔlatu hakɛ min bɛ k'olu kan dɛ o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ suguri dilanbaga kan Allahu akbar ani suntigi ta bonya bɛ yen kelen kosɛbɛ o tuma na an balimamusow suguri dilan an kana saliya a la an bɛ denmisɛnniya la tuma min na an baw masha Allah olu de tun bɛ wuli Ustaz Kane 2 heures kini ni na de tun bɛ daga bi sigi o heure la k'o kini kura n'o nakura mɔ ka bɛn 3h30 ma mɔgɔw bɛ wuli ka kini kura ni nakura dun kalayalen tɛ dɛ olu tun tɛ kalayali dɔn olu tun b'a kura de tobi k'a ɲɛ ka suguri dunnaw lakunu a ye wuli a ka dumuni kɛ bɛɛ b'a dun lafiya la bɛɛ b'a dun a ka di bɛɛ lajɛlen nisɔn ka di an kana se k'o kɛ bi ala ye nɛɛma dɔ k'anw ye a ye nɔgɔya dɔ da dɔ di an ma gaziw b'an bolo fɛnw b'an bolo minnu bɛ se ka baara nɔgɔya an bolo o kun t'olu bolo alhamdulilahi rabbil alamina o tuma na suguri dilan an ka farifoni sɔrɔ a la ni sunkalo tɛmɛna Ustaz Kane ne y'a ye silamɛ muso e bɛ se ka baraji min sɔrɔ sunkalo kɔnɔ ni sunkalo tɛ ne ɲɛ t'a la k'i bɛ se k'a ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛ t'a la an ko sunkalo ye kanhɔrɔnyali kalo ye nin baara ninnu muso min bɛ ka nin kɛ ni kɔnɔnajɛya ye a bɛ k'a kɛ ni alaɲɛsiranya ye a bɛ k'a kɛ ni farifoni ye a bɛ k'a kɛ k'a ka di n ye sabu n ma de y'a ɲini n fɛ n ma ka kalo de don n bɛ fɛ maa minnu bɛ k'a ɲɛnɛmaya olu kana degun sɔrɔ u k'a kɛ ni lafiya ye ne bɛ k'a kɛ o de kosɔn Ustaz Kane siga t'a la ni muso masina bɛ fara jɔnw kan ala ye jɔn minnu kan hɔrɔnya siga ti a la ala ta'ala ka limaniya di amina rabbana o tuma na sunkalo baaraw i ka olu fara i ka programme kan i k'i ka programme kɛ n bɛ n ka baara kɛ ni heure in na ni ta ni heure in na ka taa bila ni heure in na n bɛ nin kɛ Ustaz Kane sunkalo kɔnɔ an k'an jija an ka sarakati caya silamɛ musow an ka sarakati caya sunkalo fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ni sarakati mais an ba Aisha radiyallahu anha a ko alakira sallallahu alaihi wasallam sunkalo tun mana jɔ a kun bɛ saraka bɔ cogoya la f'i bɛ kabakoya a ko ni tile tan laban kun senna k'a kun bɛ sarakati bɔ k'a ka hinɛ n'a ka sarakati k'a kun bɛ n'a fɔ fiɲɛ tɛmɛtɔ fiɲɛ bɛ tɛmɛ fɛn jumɛn na n'a tɛ gosi a la siga t'a la fiɲɛ a bɛ gosi fiɲɛ tɛ tɛmɛ foyi la bɛɛ lajɛlen min nɛɛma sɔrɔ fiɲɛ tɛ ala ta'ala ka limaniya di an ma o la an balimamusow k'u cɛsiri sarakati bɔla sunkalo fɛ sarakati ale bɛ fɛn caman kunbɛn degun bɛ an kan kamanagan b'an na an denw ka ko jɔrɔ bɛ an na sarakati bɛ nin bɛɛ kunbɛn sarakati bɛ se ka nin bɛɛ dilan ala kira ko ten a ko tasaddaqu walaw bi shiqqi tamra a ko a ye sarakati bɔ hali n'a kɛra tamaro walon de ye hali n'a kɛra tamaro fɛrɛn de ye a y'o kɛ sarakati ye a k'o don aw ni tasuma cɛ ko sarakati
balaw min ma jigi fitna min ma jigi saraka b'a kunbɛn kuma tɛ ni e ye a bɔ sunkalo Allah ta'ala ka nimaniya di amin ya rabbal alamin Allah ta'ala kan naam akila mamatu watina cogoya kama dakunya dama la bɛ se ka ladilikan dɔ d'a ma muso yɛrɛ kan ka mun kɛ an ye bɔra ka sunkalo nafa fɔ sisan muso kan ka mun kɛ walasa a bɛ sunkalo nafa bɔ cogo min na walasa ka ladilikan ye an b'a ye alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah an bɛ min fɔ musow ye ladilikan na kɔnɔnajɛya kana o ye ala kira yɛrɛ ka kɔnɔnajɛya kan ye a n'a ka ladilikan ye a ye min fɔ sunbagatɔ bɛɛ lajɛlen ye n bɛ segin ka mun fɔ n balimamusow ye anw de ka dalakan ka ca anw de ka kuma ka ca anw de b'a bɛɛ fɔ an da bɛ don a bɛɛ la Rasul sallallahu alaihi wasallam akwa ka hadisa sanumaw na man lam yada qawla zur wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi haja an yada ta'amahu wa sharabahu na'am sallallahu alaihi wasallam na'am akoni mami sunkalo bonya ma se k'a to sun ma se k'a to e k'i nɛnkun sanuya ka bɔ yebali fɔ la n'an ko yebali fɔ o bɛ don an ka ko caman kɔnɔ bi dɛ anw y'an sigi mɔgɔw kan k'u kɔrɔfɔ wa kɔrɔfɔli in fɛnɛ sɔrɔla tiɲɛ tɛ dɛ an bɛ k'a da tigi la de a m'a kɛ fiyewu a jogo tɛ an bɛ k'a da la de k'a mamutu tiɲɛ n'a ye k'a lagosi n'a ye k'a nɔgɔ ni a ye an sunnen an bɛ kɛ k'o kɛ an sunnen an ma se ka namimaya dabila mɔgɔ bila ɲɔgɔn na dabila an sunnen an ma se ka ngalontigɛ dabila an sunnen an ma se ka jahiliya jogow dabila o bɛɛ bɛ don nin kɔnɔ kɔrɔmatigɛli bɛ nin na mɔgɔ tɔɲɔ bɛ nin na kolankolon fɛn o fɛn n'i b'a dɔn n'a fɔ jahiliya jogo dɔrɔn kolankolon fɛn o fɛn n'i b'a dɔn a bɛɛ bɛ don o kɔnɔ anw sunnen ma se k'o si dabila alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ma se ka nin dabila e ma se k'i nɛnkun sanuya ka bɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ la ani ngalontigɛ ka da la mɔgɔw la yebali fɔ la ka bɔ namimaya la i ma se ka jogo juguw dabila ko a ma se i ka sun ala ye k'ala mago foyi tɛ i ka sun na ala min bɛ ala taala deli ala ka an kisi olu bɛɛ lajɛlen ma sunkalo dabɔra jurumi yafa de kama sunkalo dabɔra kan hɔrɔnyali de kama an ka se ka tubi ka taa ala taala ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sunkalo baraji ɲumanya baraji ka bon a kɔnɔ cogo min na ala m'an kisi la ni min fana ye ala ko t'a kɔnɔ o fana jurumu ka bon ten i n'a fɔ ɲumanya baraji ka bon a kɔnɔ la cogo min na kosɔn ala ka an kisi kotaw ma a kɔnɔna la namatɔ an bɛ fɛ ka dugawu ka ɲanga baro kuncɛw kan alhamdulillah yana an ka dugawu kɛ saskan an bɛ dugawu kɛ jamana ye ya rabbi an ka jamana ala taala k'a suma fitinɛ min b'an kɔrɔ fɛ tile fɛ camancɛ la se bɛ ala subhanahu wa ta'ala de an k'an dama kasi se bɛɛ lajɛlen tigi la sunkaloba in kɔnɔ maliyɛn bɛɛ de bolo mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka kasi an ka kule ala la kalo in kɔnɔ a k'an ka jamana segin a yɛrɛ ma a ka malidenw segin u yɛrɛ ma a ka hakili ɲuman di an ma an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ miiriya ni faamuya ni hakili min kan ya rabbi ya allahu ala k'o segin maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi ya allahu diinɛ yi ala k'a taa ɲɛ ala k'a dɛmɛ ala k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ dɛmɛbaga la belebeleba a ma tɛmɛ télévision kan dɛmɛbaga la belebeleba a ma tɛmɛ arajo kan wallahi yani nin ko ninnu kun ka caya wajulikɛlaw tun bɛ baara kɛ jama fitininw ne ni e filɛ sa diɲɛ bɛɛ b'an ye i n'a fɔ fɛn o fɛn bɛna tɛmɛ donc an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ya allahu o antenne ninnu ani mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ya rabbi ya allahu ala ka anu jɛ jannatul firdaus sherifula baarakɛla cɛman n'a musoman bɛɛ ansaru cɛman n'a musoman bɛɛ an ka ɲɛmɔgɔba a seyidi usman sherif madani haidara ala taala k'a sara hɛrɛ la nin bɛɛ sɔrɔla ale ka sababuya de la ya rabbi ala k'a mɛn silamɛ jama ɲɛ an b'a fɔ la rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ka foli la sigi e yɛrɛ fana ma
sokɔnɔ baaraw kɔfɛ ani suguriw ni suntigɛw labɛnni kɔfɛ ka tila ka waati di i yɛrɛ ma ka kitabu kɔnɔna woloma ka fɛn nafamaw tɔmɔ a kɔnɔna la ka na k'a di balimaw ma u yɛrɛ fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna la cogo min na o fana ye fusamantiya ba ye ka fara fusamantiya tɔw kan sunkalo kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli fusamantiya min don Ala ka na an si fo a kɔnɔ Ala k'an niyɔrɔ bonya a kɔnɔna la ka il faut k'i waleɲuman dɔn ka foli ka dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu kɛ ani aw ye dugawu mun i ye bɔra ka dugawu mun kɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi sunkalo in tɛmɛ cogo ɲuman an bɛ Alahu taala deli hali bi Ala ka yira an na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw foli ni aw waleɲuman dɔn na aw ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si la ni jɛmukan tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي